Kununko tɛnɛn marisikalo tile 20, an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko dankariwalew kɔni kɛra ko kura ye Koro mara kɔnɔna na. Dankariwale in bɛ tali kɛ dugu fila kan, n'o ye Tɔnkɔrɔlegu ale ni Nɛma. O dugu fila ninnu Koro yɛrɛ tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 10 bɔɲɔgɔnko. Dankariwale tigilamɔgɔw nana wula nɛgɛ ɲɛ 18 waati, i n'a fɔ duguma dɔw y'a seereya d'an ma bi sɔgɔmada in na. U y'a yira k'a fɔ ko dankariwale tigilama caman, u nana moto de la ne ka na dugu bɛɛ lajɛlen ka na o kori. Tilalen kɔfɛ, u ye dugu baganw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ne ka sɔrɔ ka duuru don fiɲɛ na. Waati min na Tɔnkɔrɔlegu dankariwale tun bɛ ka kɛ yen nɔ, o waati kelen in fana na, a ɲɔgɔnna dɔ tun bɛ ka kɛ Nɛma. Nɛma ta, u kɔni ye baganw fara ɲɔgɔn kan ka tila ka maa 4 ka olu woloki ne ka taa ni u ye. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan, maa wolokilen kunnafoni ma se ka sɔrɔ nin maa ninnu kan. Baganw fana, u ye duuru don fiɲɛ na ni baganw ye. Nin dankariwale sugu kɔni nana sigasɛgana don mɔgɔ caman dusukun na an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan, bawo n'i y'a jateminɛ, a bɛ san 2 bɔɲɔgɔnko bɔ. Koro n'a mara bɛɛ lajɛlen kɔni ye farala ɲɔgɔn kan ka kɛlɛban sɛbɛn dɔw signé, mun an b'a wele ko accord de paix. O taara kɛ sababu ye sugu caman o dayɛlɛla ka fara u kan, sira wɛrɛw u caman o dayɛlɛla, i n'a fɔ Koro ka bɔ Koro ka taa Dinankuru, ka bɔ Koro ka taa Yoro, ka bɔ Koro ka taa Banba ani yɔrɔ camanw na. Mɔgɔw tun y'a daminɛ ka kafo ɲɔgɔn na, nka nin dankariwale sugu kɔni, a kɔni bɛ na ni siranna ye ka ɲɛsin Korokaw ma. Tijani Wedarawogo, VOA Banbara tɔgɔ la, ka bɔ Koro.